I k'a dɔn ŋunuŋunu min n'a tun bɛ sen na dugu kɔnɔ Boubacar Sidiki e ko in di ye ne ka jɛya de sabula fanga yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di kɛ Boubacar Sidiki jamana in ŋunuŋunu a bɛrɛ i k'i cogo don a la kosɛbɛ ŋunuŋunu in barika mana bonya ka se hakɛ dɔ ma Boubacar Sidiki kala turu fɛn dɔw kan hali n'a bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko coup d'état ko kuma an bɛ donni minɛ i ko bi Mali kɔnɔ Boubacar Sidiki a bɛ maa tɔnsi jɔ kosɛbɛ sabula jamana in ka ɲani ani jamana in ka sɛgɛn Boubacar Sidiki i k'a dɔn k'an kɛ wa bolokɔni taamasiyɛn ye Bamaji ka fira an kan k'an ka jamana fa bɛɛ minɛ foyi maa san ma coup d'état Boubacar Sidiki hali n'o y'a sɔrɔ minnu filɛ fanga na bi olu yɛrɛ ye coup d'état kɛ nka olu jɔra kɛlɛw sabula u ye wulikajɔ ni a fɛn min da ka jamana sɛgɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala yalima an b'o wulikajɔ n'o ɲɛ t'a la jɔnni de bɛ n'a fɔ tuguni k'i bɛna fanga bɔsi kɛ ŋunuŋunu barika bonyana a sɛbɛndiyara sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na tentative et déstabilisation jamana a taabolo n'a nabolo ko k'a bɛɛ lajɛlen dafiri ka na ni ko kura ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn tubabukan in b'o de kofɔ a kɛra sababu ye min ni min kɔni n'olu ye ŋaniyasiri kɛ k'u na ayiwa camancɛ fanga dafiri Boubacar Sidiki i k'a dɔn bɔ kɛra kalama kunnafoni dira kunnafoni bɔra maa min na minisiri min n'a bɛ lakana kunna n'o ye général de brigade Dawuda Ali Mohamedine Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa maa min bɛ gouvernement ka kibaruya lase n'o ye premier ministre ministre de l'administration o de y'a yamaruya ni ka sɛbɛnfura in d'a ma taa nin fɔ jamanadenw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn o dun y'a sɔrɔ a bɛ tile damadɔ bɔ ŋunuŋunu barika bonyana communiqué mun fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minnu kɔni kɔrɔtɔlen kun don walima minnu kɔni ayiwa n'u ye hakilina wɛrɛ ta i k'a dɔn sabula u y'u yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ mɛru ye kɛrɛfɛ mɛru min n'o kɛra sababu ye f'u ye miiri jugu ta ka hakili jugu ta k'u na jamana i k'a dɔn a dafiri a maa ni maa min ni cɛ ni muso b'a la ka taa se finitigi ani k'a dɔn fininda ka taa se jalatigi ni jalanda o sɔrɔsiw o n'o siviliw i k'a dɔn minɛna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen minɛna wa min ɲɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ sen na dunan dɔ yɛrɛ b'a la min ɲɛ tubabu ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn min kun b'u kɔnɔ jamana in i k'a dɔn taabolo ɲuman min b'a bolo k'o dafiri ka jamana halaki ni ka jamana sigi a sɛnsɛbara kɔnɔ min ɲɛ sɔrɔsi jalatigiw ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ o fana caman b'a la sabula n'a fɔra ko général jala da y'o ye général fila i k'a dɔn kun b'a la général de brigade Abasi Dambɛlɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn awa muso dɔ fana bɛɛ Nɛma Sagara Boubacar Sidiki i k'a dɔn Nɛma Sagara a bonya bi mɔɔ yɔrɔ la cogo min kɛlɛ minnu kɛra a ye wulikajɔ minnu kɛ anw kun bɛ to k'a ta direct la radio la Seydou Tarawele Bamanan kun bɛ to k'a wele sur le front bon a bɛ kɛ cogo di Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn min ye tubabu dɔ ye min dɔ ye ko vigile ɲa e barika bannen e tora a la o Boubacar Sidiki o fana kun b'a la kunnafoniw kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Boubacar Sidiki min ye u kun bɛ wulikajɔ la min ye politikimaw ye maa minnu diminen don Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa minnu ni ginigini b'u la olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min kɔni ye jamana in ye ayiwa ka se k'a dafiri sɛbɛnnikɛla ko duguma k'a ko la koyi sabula min ye ORTM ye u jaw bɛɛ lajɛlen bɔra u y'u foto bɔ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn télévision nationale ni ja kɔni bɔra k'a sɛbɛndiya o kɔni b'a fɔ ko Bilhak général de brigade Abasi Dambɛlɛ général de brigade Nɛma Sagara lieutenant colonel Baba Dambɛlɛ i k'a dɔn ko in barika bonyana maa o maa b'a la n'o ti jamana in kɔnɔ i k'a dɔn sɔrɔsi kunda jalatigi la walima jalandana mɔgɔw ye kuma bana minnu ko fɔ Boubacar Sidiki u ka Sadio Kamara to a bɔ a la a bɛ jamana ka ci la Sadio Kamara ka kɔni ɲɛ i k'a dɔn min ye Irisi jamana ye a wa sɔrɔsi ɲɛmaa minnu bɛ AES jamanaw kɔnɔ n'o ye ministre de la défense ancien combattant ye u bɛɛ lajɛlen welelen don i k'a dɔn Irisi jamana u ka sɔrɔsi kuntigi fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ min kɔni ye hakilinaw ka fɔlifɔli sabula kɔsa in na labɛn kura minnu bɛna kɛ min bɛ se k'a to jamana ka kanda ani marifa ani jamana yɛrɛ i k'a dɔn a kɛlɛko la o bɛ se ka sinsin ni k'a barika cogo min na o de la état du Sahel a sɔrɔdasiw ɲɛmaw olu welelen bɛ Irisi jamana na min ye Sadio Kamara
kamarakɛni i k'a dɔn a dalen bɛ Rusi jamana na a t'an bɛ jamana ka ci la jamana ɲɛmaaso b'a kalama a yɛrɛ b'u kalama bon Sidiki fɛn o fɛn bara ka kɛ jamana in kɔnɔ a b'a bɛɛ lajɛlen kalama ani Asimi Goyita i k'a dɔn sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ soli ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn baara kan ka kɛ kɛcogo min na u b'o da ɲɔgɔn tulo kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma hakilisigi ni ka jate fɔ bɛɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn k'a wolo mana layidu ta a bɛ sa n'o layidu ye